lagana baliya ale kɔni ɲɔ dan do an ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnna an ka Mali faaba kɔnɔ na n'o ye Bamakɔ ye a yɛrɛ ka fɔ ko kunu n'o ye kin dɔ ye Bakɔ Jikɔrɔni golfu ko bingani wale tara ka ɲɛsin maa dɔw kɔni ma nka ala ni finitugu kɔni ka cɛsiri fɛ ko ani binganikɛla ninnu kɔni bolila an balimaw aw bisimila ye an ka bi kabako kɛnɛ kan bi kabako mun b'an bolo ka da kulo kan o de ye ka yira k'a fɔ ko kunu n'o kun ye juin kalo tile 22 ye kin dɔ bɛ Bamakɔ ni a bɛ Bamakɔ sigida 4nan la n'o ye Bakɔ Jikɔrɔni golfu ye a yira k'a fɔ ko sufɛla fɛ ko min ye cɛ 4 ye ko u ɲɛda bɛɛ lajɛlen kɔni datuguni don ko u nana don du dɔ kɔni kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnyala kare kun bɛ ni a bɛ fɔ o ma ko baramuso kare o yɔrɔ la so dɔ kɔni bɛ yen nɔ ko nin ye kamalenin cɛ 4 ye ko u kɔni nana don nin du kɔnɔ ko ka banbagati wale kɔni ta ka ɲɛsin nin du kɔnɔ mɔgɔw ninnu kɔni ma ayiwa ko nin wale in kɛra ka sɔrɔ maaw yɛrɛ kɔni ma da sabula min ye kare kɔnɔ mɔgɔw ye olu de sababuya la n'u sera ka finitugu wele walasa u bɛ se ka na dɛmɛ don nin du kɔnɔ mɔgɔw ninnu ye cogoya min na ayiwa ko ani ye ayiwa ko nin kun ye musomanin dɔ ye ale yɛrɛ kun bɛ nin du in kɔnɔ ko ale bɔra ka taa a ka sanni de la k'a bɛ taa dumuni san tuma min na ale kɔni nana ko ale nana nin maa 4 ninnu kɔni sɔrɔ u ka da la o yɔrɔ kɔfɛ la k'u ye marifa ani muru kɔni jɔ a la ko a ka don so kɔnɔ ayiwa ale kɔni ni nson ninnu kɔni donna so kɔnɔ o de kun na ko in kɛra maa minnu ɲɛna olu kɔni wulila ka fɔ ko olu bɛna intervenir a ko la nka o ye hakili ɲuman sɔrɔ min ye Bakɔ Jikɔrɔni finitigiw ye ni olu ye 15e arrondissement maaw ye ko ka olu kɔni wele ayiwa olu kɔni welenen olu n'u ka cɛdenw bɛɛ lajɛlen kɔni nana ka taa wuli ka dɛmɛ don nin dukɔnɔmɔgɔw ye ko olu yɛrɛ kɔni donna nin du in kɔnɔ nka an bɔra min kalama jaw kan bɔlɔlɔw sanfɛla la a yɛrɛ k'a fɔ ko nin kamalenkɔrɔ maa 4 ko marifa ani muru de kɔni kun b'u bolo wa ko u ɲɛda fana kun datugunen don k'u bɛɛ lajɛlen kɔni bolila finitugu kɔni ma se k'a bolo da u kan nka u kɔni ye kojugu kɔni bali nin du kɔfɛla in na sabula min ye nin dukɔnɔmɔgɔw ye olu kɔni kisira ka sababu kɛ an ka finitugu kɔni ye ayiwa an bɛ min ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ wa kɛrɛnkɛrɛnna finitugu yɛrɛ ka ladini kan na ko an bɛ wagati min na n'o ye seli ɲɛkɔnɔ la ko bɛɛ lajɛlen k'i kɔlɔsi yɛrɛ la ni nin kan ɲɔgɔnna kɔni kɛra i ka sigida la i ka wuli i ni finitigilaka mun ka surun i ka wuli ka se olu ma walasa u bɛ se ka ni jatigɛ wale ninnu kunbɛn cogoya min na walasa u bɛ ka ni bingani wale minnu bɛ yen n'u bɛ ka ta ka da mɔgɔw kan walasa olu bɛ se ka kunbɛn ayiwa an bɛ wagati min na ko bi kɔni min ye ni dukɔnɔmɔgɔw ninnu ye ko fɛn m'u sɔrɔ wa finitugu kɔni u kɔni sira baara la ko fo ka taa se 3h du matin ma u kɔni ye lakɔlɔsili kɔni kɛ nin yɔrɔ kɔfɔlen kɔni na an ka foli bɛ min ye 15e arrondissement cɛdenw kɔni ye ka yira k'a fɔ ko ala ni sigidala mɔgɔw ni bingani wale in kɔni sera ka kunbɛn wa bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔnna kɛ i ka sigida la walasa zon ale ni bingani walekɛla wɛrɛw u bɛɛ lajɛlen bɛ se ka minɛ cogoya min na wa dɔw bɛ se ka bɔ laganabaliya la an ka jamana kɔnɔ la ayiwa an balimaw ni ne kɔni kun ye an ka bi kibaruya ye ka da kulo kan aw ni ce ka ko kulomajɔ la aw k'an bɛ an ka kabako wɛrɛ kɛnɛ kan